marre na champignon sur man. Fatimou Kouba, Fatimou Kamara, tous les camarades. Allez, Amnata Jaktedi, allez, dans les salons de Turquie. A Chamamba, Chimichi Tekeling. Dans le temps, ton fils, là. Bon, honneur Keninga, Adja Kumbani, Fatimou Kamara. Comment c'est ça? On va couler. Madame, fini le coup. Merci, Madame Djanka. Monsieur Djanka te manque. Djanka est parti à Paris. Abla Gimarade. Ani Brahma bokum deni maya bokum deni ajata deni aramata koroba di aramata Gimara ndu ba fama ko RG. Nyenta di tama kuma tamantula. Jogara me muso fale bali aparka. Ba orobu kala apisha kanadia ko ngadu. A Hollande lama. Ayo. Cheikh Oumar bokum bab super hollandais. Adiaranya benama ala ka dala mane balo. Dala mane ka kono ya na kuma utesa. Madame Hassan bokum. Kudumanumbi. Siriki ka conseiller bi ne paso mane ka conseiller bi. Mama tumani kone. Uka conseiller ke bi. Conseiller misalla. Ameta mama tumani fi kata siriki fi kata misral am jok de pare de nyama sa no kodi salam le sa no kodi fo ya fo Côte d'Ivoire kandi bade musudu min so la kandi sababu yadila so mane ka konyo du ne bi ju soy amina fasaja za kan ndinema e ma dajati ko du mon ko yesa am jok fi donc ni bita tendance ko le bibla tendance de kono afrika bil fatimi ni sa nya mena ka nga salsa su ko ngandia au ko chudi ni même job de filles sectionné par les hommes comment on va dire un job on a côté ni on a côté là ça et ça veut démarrer ni veut démarrer mais on a côté ni on a quand bisa facile ce qu'on faut les fiancer les dîners Ayo baru dari mandi mere. a boleh contre fiancer les dîners E parla tu. non ne jati ki mo ni be ni mo fa sa do ni be sa passa con la telefone madame duko no ma ko na kam se anta ma dinga folo ko kono dinga folo kono ibu de ni kala ni do bro E parla tu. merci madame Djanka merci gentil no jogoro kuma Nandunge mo be senge no jogoro kuma no me kife e jogoti sa no sula la bawo e la bawo yere de 6 ka barato Dema ta dabla. Dema ba sengena afis konyo kacha ibe bojona amena e farani silafi clair o ko so ka konyo metai mbenge de fu tani baba tal denge o de me fu saya ko to ba nyuma tanu si meta sejo e kasoro kata sira ka konyo mana be nyoma ateja on jelula aya ke kele one by one donc ola ambe be abe mena I can't say no more than Dima. Basika Amadu Amadu ya Dima. Ami fai ni ga mi bai ni ga ako Amadu. Na ko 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 Dima do ko ni ko me ko Dima. Na Dima ai ko ala so wuri me ne Amadu ya Dima. Ka ni ko play no ma. Basika ma ni so. Makande, ana Jafar Sekdi.
ya kuma ni nafa kuma mi sɛbɛ kan ni wali jawara de ni sɛbɛ diyara la jɔyɔrɔ ni jamana in kan a ye diɲɛ ko ko k'a ta sɛnsɛn don ka tɛmɛ tɔw kan fini bɛ yen fini bɛ yen kuma ye nin dada ɲɔgɔn ka di saba ka taa diya ko n ka kɔɲɔ kɛnɛ bi ta lajɛ i bɛ sigi ka dimanche don fana ye i bɛ fini di jelimuso ma fana n'a b'a minɛ a bɛ minɛ fana n'aw bɛ fini san dɔrɔn aw kana taa yɔrɔ caman baw la a ye mɔgɔ sexy mɔgɔ civilisé ɲini kuma ni civilisé a yɛrɛ bɛ cogo min a ka ko bɛ bi ten. Aja baba ni kɔni e bɛ yɔrɔ jumɛn bi mais n nana fiancé fɛ yen nɔ ka na balimamuso ɲɛ bɔ sira la ko n ka na so a y'a retapé ko n ka na lajɛ a kɛra n ka bu ye donc i y'a sɛg de nin bloqué ninnu ci o kɔɲɔmuso k'a labɛn complet saba makani de n tɛ wuli jama ala ko ye ko ye i tape bila ka sugu bila a kɛra pantalon de i den ka kɔsɛbɛ donc i pantalon complet sirikiba i ka wolo mun kɛra sita ye ne ni kubu ya min sera min ni an ka diva de voilà ni ye la diva de ye Sam ka sira ani mu sama ke ka sira ani farma sama ke ka sira ani setu sama ke ka sira ani mana musilade sira ko ba ke sira ko te bela dɔrɔn sira ye mana de fa ni ngoro ne afinu na ko ngado ana pantalon mai ko bi o shita ide fiki ko do abebe ya ko bebe ya mi de civiliser le mesa Sam ka sira ni am ta cocktail kero am ta sira no fara ka cocktail kero sira ye fini di sira ma sira be ta sira ka ko no ke mana ko dai ni be je luzo ra ka nyama kala to no wi ji be to no wi to no di ni ji be to no wi e wara wadi lion ne ka horoscope la ne lion de mateke tu parles tout merci madame Janka kena ka kɔrɔ merci c'est gentil. C'est bon. C'est bon, bon, c'est bon. C'est bon, bon, c'est bon. C'est bon, bon, c'est bon. Hey. Et mange. Tita Abdul Karimu Sidibe Furula aye dede giseta muso e diladi anye chema aye kukenake chebe diladi anye musima Tita ti dede dila Monsieur Sidibe ma odiara dede faut dede bi comporter c'est comporter Mais am job de am job ka fi no mai ha madame Nyamele ma déçu nous bala bon me jira ka te doro ki pa il y a une nouvelle chance collection des faux français champignons nouvelle chance